الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام دائمان يليقان بمقام سفير الأنبياء والمرسلين وسيدنا حبيبنا محمد ابن عبد الله وآله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو مهتدي ومن يضلل فإن الله غفور رحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلا يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون. ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في خلقه فلا يأكلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين. والحمد لله الذي قائل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبعث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. والحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بدو أمي الله فوق بركادا أمي الله تعالى ولا نمدون كبانكا الله تنو كفرا الله كتنو كرولون كا الله ميسونا كبي جمع دويا باين يرانني أولا أما دلي مسابين في بجمع نيوكا تشاما بي الله بلو الله كوفنا فرا أنشيوكا أكرانغا سلام نيوما منوكو يا ربي الله كهينا ولا الله كدارو نعمة أما نيني الله في سيابي أنجرا سورو دومي وكا سورو أمي الله كسرات ليلينكا الله كوكي الله كرابويا كما صلي على النبي وكوفي أمان سنزيني دالبا مسا توغي الله ميكو دامنا نابي كو لبا الله ميجيه هنا لابولين تكيه الله مي الكيامان جوندو هنا كرنكرلين تكيه Allah subhanahu wa ta'ala mi ye sangulo ani dugukolo da wa ma bainahuma ani fɛn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala mi ye danni fɛn bɛɛ lajɛlen da
ka bela son kairama ke alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aman sinsino masaba Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai alam ya damina nale ba laba o temelen ko fe ame teme ka soli ke alakira Muhammadu ka naman kishibai alakira mi nale ka fisani danfen be alakira mi nale kunte an kunti nyongo soroni dugukolo en kaya alakira mi kanu kama ala sona ka anta ka nemo chari aramadew ni nyongo che amba nyini ala fe soli bakale chama be ala bolo ako shulu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallimu tasliman kaseera. Alhamdulillah ambe ala fo ka barkada o temelen ko fe kuma surunya kama walanda bi mambulo bi o walada jante doni babaw jena ka fara ɲɔgɔn kan u taara hakimu dɔ ɲininka n'i y'a mɛn arabukan na ko hakimu kɔrɔ de ko kodɔnna maa dɔw bɛ yen o bɛ kodɔn maa dɔw bɛ yen olu ti kodɔn ala yɛrɛ ye ɲɛnamaya da nin cogo la k'an ta k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ maa dɔ bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bolo minɛ ka se Alahu subhanahu wa ta'ala ma ala ye ɲɛnamaya da tan de k'an kɛ sababu ye ala ye maaw ka kodɔn fana bila ɲɔgɔn ta ɲɛ maa dɔ bɛ yen n'i ye kuma fɔ directement ale b'a faamu mais mɔgɔ dɔ bɛ yen n'i ye kuma fɔ n'i m'a walawala o t'a faamu ala ye ɲɛnamaya da nin cogo la u gɛrɛla hakimu dɔ la k'a ɲininka u y'a ɲininka fɛn jumɛn la ani tɔhara u y'a ɲininka ka bɔ sanuya de ma a ko sanuya yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ sanuya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye an bɛ sanuya cogo di bari sanuya cogoyaw ka ca i nɔgɔra i ye tile 3 tile 4 kɛ i ma ko i ye sun fa ji la tewu i donna ɲɛgɛn kɔnɔ ka taa ji bɔ i kan alhamdulillah o ye sanuya dɔ ye o maa min fatura a fatura an y'a la sanuya k'a kasange ka taa da ka dayɔrɔ laban na ka bɔgɔ k'a kan alhamdulillah o fana ye sanuya dɔ ye a bɛ hakɛ to janaba nɔgɔ ye maa min sɔrɔ n'a taara koli kɛ silamɛya ka koli cogoya la i kun nɔgɔlen don nka ala barika la i sanuya la nka hakimu bɛna kumakan minnu fɔ nin ye an ka tulolama la jɔ kuma in fɛ an ka lamɛn ka ɲɛ an ka baara kɛ n'a ye a ye ɲininkali jaabi ni fɛn fɔlɔ jumɛn ye a ko n bɛna aw jaabi a ka kuma la a ko n'a fɔra ko sanuya yaghsilu qalbaka qabla jasadik a ko n'a fɔra sanuya anw b'a ye de ka sun fa ji la ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ ka taa ji bɔn an kan k'an farikolo ko walima ka koko 7 kɛ yɔrɔnin kelen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni fu ani safinɛ k'i yɛrɛ golo f'i bɛ biri ye a ko anw bɛ koli kɛ o de ye a ko yanni k'i farikolo ko k'a jɛ a ko yaghsilu qalbaka qabla jasadik a ko yanni k'i farikolo ko i k'i dusukun ko fɔlɔ k'o jɛya o dusukun bɛ ko k'a jɛ cogo di maa min bɛ yen n'a ti sɔn k'a miiri fiyewu ale yɛrɛ adamaden ɲɔgɔn dɔ tɔɔrɔ ka o sɔrɔ tɔɔrɔ min n'ale bɛ siran ɲɛ a t'a miiri fiyewu ale balima dɔ bɛ yen o tɔɔrɔ ɲɔgɔnna ka o sɔrɔ an badenw an ka ɲɛnamaya gɛlɛyara dɛ ni kuma min fɔra a kan ka maa caman sɔn hakili la anw cɛla yan bari an na sɔn caman bɛ yen nin min bɛ ka fɔ nin ye a kɛra an ɲɛna mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen ale ti lafiya fiyewu f'a k'a ye de ko maa 2 kɛlɛla ale ka taa don olu ni ɲɔgɔn cɛ n'a taara du ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ hakili la k'a bɛna t'u bɛn ko tɛ dɛ ale bɛ taa du ni ɲɔgɔn cɛ de ka kɛ fɛn dɔ ye olu ni ɲɔgɔn cɛla la foyi kana se ka dilan olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka tɛmɛ ale ka sira kan bari alisilamɛw n'i ye maa dɔ dɔn ko nin y'a ka baara ye i b'a sigi bɛ ala ka ladilikanw d'a ma a ka yɔrɔ ma janya ka bɔ in na maa o maa sara a sira kan a bɛ fɔ o tigi de ma ko munafiki munafiki sara ye fɛn min ye alikiyama jɔn don o ye tasuma de ye badenw ala k'an kisi ka bɔ o ma a k'i ka dusukun ko fɔlɔ yanni k'i farikolo ko ja ni dusukun jɛra farikolo ye kuma dɔ la ala mago tɛ o la ala mago bɛ dusukun jɛlen de la wajulikɛla bɔra k'a fɔ sisan a ko ala tɛ filɛli kɛ ka taa ila suwarikum aw amwalikum a ko ala tɛ filɛli kɛ ka t'i ka nafolo ma bari ni ala ye filɛli kɛ ka taa nafolo ma o t'i bɛɛ bolo nafolo t'i bɛɛ bolo ni ala ye filɛli kɛ ka taa daɲi cɛɲi ma bɛɛ cɛ man ɲi ala ye maa dɔ da o cɛ ka ɲi ka tɛmɛ dɔ kan ala ye sara di dɔ ma ka tɛmɛ maa dɔ kan a ko walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum a ko ala bɛ filɛli kɛ ka taa a ka dusukunna miiriyaw ma ka sɔrɔ ka na don a ka baaraw la ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko innamal a'malu binniya adamaden ti baara foyi kɛ f'i ka ŋaniya siri fɔlɔ karisa ye maa fa karisa bagara karisa ma karisa bina karisa ma karisa ye galon tigɛ karisa ye namara kɛ karisa ye janfa kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ fɛn min fɛ fɔlɔ o ye ŋaniya di i b'a ŋaniya siri de n bɛ fɛ ka nin kɛ i b'a miiri kɔnɔ de mɔgɔ si tɛ i kelen ala kelen n bɛ fɛ ka nin ko de kɛ ko ɲuman don wali ko jugu don n bɛ fɛ ka nin kɛ ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko innamal a'malu binniya a ko baara bɛɛ lajɛlen sirilen don ŋaniya de la hakimu in ka kuma fɔlɔ la fɛn jumɛn na a ko ŋaniya mun filanan nin ye dɛ an k'o ŋaniya ninnu ɲa ɲɔgɔn kɔrɔ
ɲɛni me miiri yɔrɔ min n'o ye dusukun ye an k'o ko jɛ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka farikolo ko ka jɛ a bɛ fɔ o de ma ko sanuya 100%. Bari alisilamɛw a ye to an ka dusukun ɲa ɲɔgɔn kɔrɔ balimaya la, a ye to an ka dusukun ɲa ɲɔgɔn kɔrɔ sinjiya la, a ye to an ka dusukun ɲa ɲɔgɔn kɔrɔ fa kelen ba kelenya la, a ye to an ka dusukun kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dusukun kɛ kelen ye. Bari k'an bɛɛ lajɛlen ye hadamaden ye k'an bɔra jɔnni na o de ye an fa Adama ani an ba Awa ye, an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. I ka dɔn k'a fɔ n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kelen a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw bɛ kabila kelen, n'aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw bɛ kabila kelen, a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jamana ni jamana, n'an ma kɛ ɲɔgɔn fɛ o kama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fa Adama la, maa si tɛ bɔ o kɔnɔna na. Bari alisilamɛw maa min y'a dusukun ɲa fɔlɔ Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ bɛ k'o fɛ. Dɔnnibaaba dɔ ka kuma don n bɛ to ka kuma in fɔ waati bɛɛ, ale fana ye fɛn jumɛn kɛ k'a ka kuma kuncɛ? A ko wa ala niyatikum turzakuna. A ko ni an ŋaniyaw ye Ala b'an garisɛgɛ, wallahi siga tɛ kuma in na. Maa min bɛ yen k'a ye ɲumanw miiri ka si mɔgɔw ma, fɛn dɔ ka di ale ye mais ale ka miiriya bɛɛ de ye n bɛ fɛ karisa ka nin sɔrɔ. A yɛrɛ balima dɔ dɛ se tɛ min ye se t'ale yɛrɛ ye, a b'a fɔ nin ka di ne ye Ala mais n bɛ fɛ k'a di karisa ma ka sɔrɔ k'a di ne fana ma. Mɔgɔ min m'o miiri o tigi tɛ foyi ɲini Ala fɛ ko Ala tɛ fɛn dɔ k'a ye o ko la, o tɛ yen. Nka mɔgɔ min b'a miiri k'a fɔ ne de kelen k'a bɛɛ sɔrɔ, karisa filɛ a bɛ sigida la yan Ala n tɛ fɛ a ka kɛ fɛn ye dɛ, fɔ ni sara n tɛ fɛ a ka kɛ foyi ye. O miiriya bɛ maa min kɔnɔ, maa min ka dusukunna miiri y'o ye, depuis yen yɔrɔ yɛrɛ la e yɛrɛ tɛ lafiya fɔlɔ. Bari adamaden si tɛ yen k'a ka kunnaja bɛ maa kelen bolo, maa si kelen tɛ yen ko diɲɛ bɛɛ ka kunnaja bɛ e kelen de bolo, o tɛ yen dɛ. Hali n'i yɛrɛ faga maa dɔw bɛ yen Ala b'a k'olu ye i yɛrɛ sigilen ɲɛna. Donc an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ŋaniyaw ɲa ɲɔgɔn kɔrɔ. I bɛ ŋaniya ɲuman minnu ta k'a miiri k'a si mɔgɔw ma dɛ, Ala b'a ɲa e fɔlɔ de ye ka sɔrɔ ka se adamadenw ma. Bari alisilamɛw donc o ye hakimu ka kumakan fɔlɔ ye. A ko an ka dusukun ko k'a jɛ, ka dusukun ko k'a sanuya yanni an ka taa sɔ fa ka fu 100 ta k'an b'an yɛrɛ goro n'a ye ka farikolo jɛ k'a sɔrɔ dusukun nɔgɔlen don. N'o kɛra i ka baara bɛ kɛ fɛn tiɲɛnen ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dusukun sanuya. A ko kuma filanan na a ko walisanaka qabla yadayka. A ko yanni i ka bolo fila ko k'a jɛ, yanni i ka tɛgɛ fila ko k'a jɛ, a ko i nɛnkun ko fɔlɔ i k'o sanuya. Ɔ nɛnkun bɛ ko cogo di k'a sanuya? Pati ni bɔrɔsi b'an bɛɛ bolo, dugu mana jɛ sisan i bɛ pati ni da la dɔrɔn i bɛ t'i jɔ ji la, caga dɔrɔn a jɛra. Nka hakimu ka kuma t'o nɔfɛ, nɛnkun bɛ jɛ cogo di? Kana mɔgɔ wɛrɛ kɔ nɔgɔ a kɔfɛ. O kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye? Kana maa tɔgɔ tiɲɛ. Wallahi i bolo bɛ nɔgɔ min ta k'a kɛ mɔgɔ la, n'a taara ko dɔrɔn a bɛ bɔ a la. I bolo taara bɔgɔ dɔ ta k'a kɛ karisa ka fini jɛlen b'a la, mais ni fini in kora i b'i kale k'a fɔ ko bɔgɔ ma kɛ ni fini yɛrɛ la ka ye, o bɛ ko ka jɛ. Nka ni nɛnkun ye maa min nɔgɔ, n'i kɛra sababu ye ka maa min tɔgɔ tiɲɛ a kɔfɛ, yanni alikiyama jɔn de don a tɛ jɛya fiyewu. A y'a janto o la dɛ. Kuma ninnu ye kodɔn kumaw de ye. I k'i nɛnkun ko k'a jɛ ka bɔ fɛn jumɛn na? Ka bɔ adamadenw tɔgɔ tiɲɛni na o kɔfɛ. Ni kuma ser'i ma k'a fɔ karisa y'a do ta dɔrɔn i yɛrɛ ɲini. Fɛn fɛn n'a ma k'i ɲɛna, fɛn fɛn n'i t'a seere ye, Alahu subahanahu wa taala ko kuranɛ kɔnɔ ten, a ko ijtanibu kasiran mina zɔnna inna ba'da zɔnna ismun. A ko bisigiyali jugu an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ a la, a tɛna ni foyi ye fo n'a kɛra jurumu de ye. Ɔ jurumu dun yafabaga ye Ala ye. Maa min kɛra sababu ye ka mɔgɔ dɔ nɔgɔ a kɔfɛ, yanni alikiyama jɔn don cɛ Ala bɛ k'i danga. Wa lahara jɔn don n'aw taara se yen, Alahu subahanahu wa taala b'a tigi ka hakɛ minɛ k'a d'a ma. E y'i da don a kɔfɛ kuma la k'a sɔrɔ i t'a seere ye. Badenw an ka janto o la dɛ. Ɔ ni nɛnkun kora k'a jɛ kuma min an ka sɔrɔ ka tɛgɛ fila ko k'a jɛ. Mɔgɔ si tɛ sɔn ka bɔ bɔgɔ baara la k'i bɛ n'i tɛgɛ don i ka malo nama duman na k'i b'a dun n'i tɛgɛ bɔgɔma ye ten. I bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ko de. A ko an ka nɛnkun de ko k'o sanuya fɔlɔ, k'an dabɔ wali kɔrɔfɔli la, k'an dabɔ nkalontigɛ la k'a da mɔgɔw la, ka yiriban seereya n'i da ye nkalon kan, ka seerejugu seereya n'i da ye nkalon kan, k'a sɔrɔ a ko si ma latigɛ i ɲɛna. A ko an ka yɔrɔ ma janya ka b'o la. N'o dafara tuma min i bɛ sɔrɔ ka ji sanuma ɲini k'i tɛgɛ ko i ka tɛmɛ n'i ka baaraw ye. Bari alisilamɛw nin ye kodɔn kuma ye dɛ. Ala k'an jɛya hali bi. A ko kuma sabanan na a ko wa ahsanu zɔnna fi nas. Allahu akbar. A ko i ka ɲuman miiri ka sin adamaden bɛɛ lajɛlen ma. Kana miiri k'a fɔ ko mɔgɔ si man ɲi. Ɲuman miiri i k'a si bɛɛ ma. Maa bɛɛ kungo bɛ Ala subahanahu wa taala de bolo. Mɔgɔ si kelen tɛ yen k'a ka jɛya bɛ dɔ bolo diɲɛ na yan dɛ. O kama nin yɔrɔ in nin bɛ an ka taabolo maa dɔw sɛgɛn kosɛbɛ. Ala subahanahu wa taala de ko jɔn tɛ dafa. I mana kɛ cogo cogo i tɛ dafa.
o kama ala ka maabaw a ka lajarabi a b'a fɔlɔ olu de la maaba dɔw bɛ yen ala y'a caman lajarabi dɛ ala ka lajarabiw ala k'an s'a kɔrɔ wa silamɛ bɛɛ bɛ nin cogo la maa o maa n'i ye silamɛya diinɛ in minɛ i ni lajarabi de bɛ ɲɔgɔn na fo ka se alikiyama jɔn dɔw ma o ye ala subahanahu wa taala yɛrɛ ka layidu de ye k'a bila diɲɛ kɔnɔ o min filɛ o lajarabi min filɛ n'an b'o bolo o kama juma o juma n'i y'a ye an bɛ sigi misiri yɛrɛ kɔnɔ ala y'a dabɔ nin de kama a ko an ka ɲɔgɔn hakili lajigi a ko nka hakili lajigi in kɛ yɔrɔ la hakili lajigi yɛrɛ bɛ nafa ɲɛ mɔgɔ minnu ye a bɛ nafa ɲɛ yɔrɔ min na a k'i ka hakili lajigi kɛ wajulu bɛnnen ti yɔrɔ bɛɛ la wajulu ti kɛ yɔrɔ bɛɛ la wa maa bɛɛ yɛrɛ bɛnnen tɛ ka wajulu fana kɛ maa min n'a ko n ko maaw bɛ futinɛ ɲɔgɔn kɔrɔ maa min n'a ko n ko o ye maaw kɔ donnen ɲɔgɔn ma n'ale ko n ko dɔrɔn a bɛ dɔ fisaya ni tɔ bɛɛ lajɛlen ye olu da man ka don diinɛ yɛrɛ kuma na k'u b'a walawala bari alakira ma kɛ ten sallallahu alaihi wasallam alakira min n'an b'a ka sira kan ale ma kɛ ten a ka kulafaw rashidinaw a ka kalifa n'o y'a ka kalifaba 4 ye Seydina Umaru ka taa se Aliyu ma Abubakar Sidiku Usman bun Affan olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna a bɛɛ y'i ka kalifaya kɛ ka taa u ma sɔn ka mɔgɔw fara fara fiyewu u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛya diinɛ in bɛ to kolo kelen kɔnɔ cogo min ka taa ni mɔgɔ min nan'i sigi ne kɔfɛ maa o maa bɛ nin cogo la a bɛɛ kafiri i fana k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ i ti ala ye dɛ maa si kana kuma ala nɔ na a y'a to an ka ko in kɛ ala ko ye ala y'a fɔ ka da yɔrɔ min an k'a fɔ ka da ye adamaden bɛɛ ka kanali bɛ ala subhanahu wa taala de bolo a b'a fɔ kuranɛ suran dɔ la a ko ma yafita illahi minan nasi min rahmati fala mumsika laha wa ma yumsiki fala mursila lahu min ibadihi wa huwa al-azizul hakim ni ala ka kumakan ye suratul fatir kɔnɔ a ko n'ale ala jɛnna n'a ye ka maa min kanda ni ala jɛnna n'a ye ka kanda sira di maa min ma a ko ale ala subhanahu wa taala kɔfɛ n'a y'i sɔn diɲɛ fɛn o fɛn la a kɛra garisɛgɛ ye o bari n'i ye diɲɛ lemaniya in sɔrɔ dugukolo sanfɛ garisɛgɛ min don sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ ni ala y'i sɔn garisɛgɛ wɛrɛ la komi denko ta fan fɛ garisɛgɛ min don sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw caman dugukolo sanfɛ a ko n'ale y'a di maa min ma ale ala kɔfɛ jɔn wɛrɛ tɛ se k'o minɛ i la wa b'o cogo la n'a ye tanbɔ kɛ maa min tɔgɔ kan ni nin sara karisa a bɛ jeni alikiyama jɔn don a ko maa si tɛ se k'o bɔ o cogoya la bari ala subhanahu wa taala ye fɛn bɛɛ latigɛ masa ye inama amruhu iza arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun badenw a y'a to an k'an janto nin yɔrɔ ninnu na ni wajulukɛlaw ye nin miiriyaw fara an ka kow kan a b'a to an bɛ se an ka kow kɛcogo la n'o tɛ sɔɔni ni jamana in kɔnɔ wajulu bɛ ɲini ka kɛ problème ye jamana in kɔnɔ wallahi wajulu yɛrɛ a bɛ ɲini ka kɛ problème ye jamana in kɔnɔ wajulu kɛkun de ye ka mɔgɔw hakili lasigi et puis wajulu kɛkun de ye ka se ka maaw fatani ka bɔ kojugu kɛli ma ka se ka maaw bila ka na ala subhanahu wa taala ka sira ɲuman kan o kama ala y'o de fɔ ten a ko fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin a ko hakililajigi kɛ a bɛ jɔnw nafa o de ye lemaniya jɔnw ye lemaniya jɔn fana ye jɔnw ye mɔgɔ minnu dalen don ala la n kan tɛ mɔgɔ ma mɔgɔ min n'ale bɛ taa seli maaw kɔfɛ n'a bɔra misiri kɔnɔ ale ma foyi ye kojugu ye bilen n kan t'o tigi ma dɛ o mɔgɔw fana bɛ yen o wallahi mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu taara misiri kɔnɔ ka seli n'olu bɔra misiri kɔnɔ ka ban baara foyi tɛ dugukolo sanfɛ k'olu b'o ye kojugu ye bilen dulɔmi tɛ suyɛni tɛ namara tɛ kɔrɔfɔli tɛ ka taa bin mɔgɔw kan ka déjà fɛrɛ mɔgɔw ma ko premier olu t'a si jate kojugu ye bilen bari olu bolo olu taara seli a y'a janto o la dɛ ala bɛ yafa jɔn ma nka ka to ka jurumu kɛ k'i tugutugu alikiyama an b'a sɔrɔ yen dɛ jɔn dun bɛ fɔ jatigi min kɔ ala subhanahu wa taala tɛ an b'a ɲini ala fɛ an taw ala k'a kɛ bonya a ko iza kana ladayka aynani falimaza tara nasu bi usnayka a ko n'a sɔrɔ sisan ko ɲɛden fila bɛ fɛ ka adamaden kelen-kelenna bɛɛ y'i ɲɛna ala y'o nɔgɔya i ye a ko mun de kama i bɛ adamadenw filɛ n'i tulo ye nin ye kodɔn kuma ye dɛ ala sɔnnen kɔfɛ ka ɲɛden fila d'i ma i bɛ adamadenw ye i bɛ finman ni jɛman dɔn a ko mun de kama i bɛ adamadenw filɛ n'i tulo fila ye dɛ a fɔra e ɲɛna i sigiɲɔgɔnkɛ walima e nana sigida la a ma tɛmɛ kalo kelen kan u sina ka bolo si karisa la karisa a bɛ tan dɛ karisa ti tan dɛ i ma bɔ karisa la dɛ a bɛ nin cogo la o yɔrɔ bɛɛ e y'a mɛn i tulo fila de la nka i ma y'i ɲɛ la o e y'a yeli min kɛ i tulo fila la e sina k'o minɛ o ma ten bari alisilamɛw i ye kojugu kɛ dɛ alakira y'an ladi ka bɔ ninnu na nɛɛma ni kisi b'a ye i tɛ alakira jogo dɔn alakira jogo dɔ tun ye fɛn jumɛn ye n'i nana alakira sigilen ko n'i ko n ko karisa kɔfɛ dɔrɔn a b'a fɔ a diyara n ye i sigi yan a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o tigilamɔgɔ ka na i ko maa min kɔfɛ n ko dɛ a b'a tigi wele ka na a ko e de ko karisa kɔ tan n ko karisa a kɛra wa a b'a ɲininka ten alakira tun t'a da don mɔgɔ kɔfɛ kuma la fiyewu f'a k'aw lasigi e filɛ karisa filɛ n'a kɛra a k'a seereya
wa n'i y'a kɛ maa o maa la dugukolo sanfɛ a tɛ maa wɛrɛ kɔrɔfɔ i ɲɛna bilen a y'a janto in na dɛ anw ka barajiw caman de taara k'a sabu kɛ karisa y'a don ta anw ka ala laja an ye fɛn minnu kɛ ala kama a caman perdila k'a sabu kɛ fɛn jumɛn ye karisa y'a don ta karisa y'a bɔ ka ɲɔgɔn kɔfɛ kuma an bɛ arajaba kalo la shɔbanu bɛ ka na o kɔfɛ an bɛ don sunkalo la ala k'a yira an na nka n'a fɔra sisan ko salon sunkalo min tɛmɛna wallahi ni ala ko a b'an jɔ k'a b'an ka barajiw yira maa min ka baraji b'a bolo hali 70% n'i y'a jɔ 100 o 100 a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan o mɔgɔ 2 yɛrɛ tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ ye dɛ maa minnu ni ala y'u lajarabi ni bana dɔ ye ɲɛ tɛ min fɛ walima min tɛ se ka kuma a bɛ kɛ olu de ye n'o tɛ an tɔ tilan bɛɛ ta taara karisa y'a don ta dɛ karisa y'a bɔ ta dɛ e ma karisa dɔ wa n k'a finnen don e ma y'a bɛ cun wa e ma y'a bɛ nin cogo la anw ka baara bɛnna nin de ma nka wallahi ala ye min wajibiya an kan kuranɛ baara tɛ se ka ban ka t'i sigi maa dɔ kɔrɔfɔli la o kuranɛ ka gɛlɛn o ma o kɔlɔsi minnu filɛ an bolo nin yanni i ka taa maa kɔrɔfɔ i tɛ dɔɔnin kɛ ala ɲini na voyage balilen bɛ ka na maa si t'a nacogo dɔn an filɛ yan sisan yanni juma nata cɛ a bɛ kɛ maa min ɲɛna ala de b'o dɔn mɔgɔ si kelen tɛ yen k'a bɛ se k'i kale k'a b'a ta sariya o tɛ yen a bɛɛ bɛ ala de bolo ɔ ko min b'o cogo la an kan ka o de jɔrɔ n'o ye saya ye an kan ka saya de jɔrɔ an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ kuma la n'i bɛ kuma fɔ karisa kɔfɛ hali ni maa dɔ ye ko dɔ k'i la k'a digir'i la a ɲini cogo bɛɛ la i k'a tigi sigi a k'a kuma fɔ n'i y'a dɔn k'i kelen n'a kelen ko futinɛ bɛ wuli maa dɔ wele i k'o don aw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a kuma fɔ a k'a ba silamɛya banna pewu ka da ni ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan kuranɛ kɔnɔ a ko innamal mu'minina ikhwa a ko silamɛw aw bɛɛ ye balima kelenw de ye minnu dara ala la a ko aw bɛɛ ye fa kelen ba kelenw de ye ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye nin fɔ a ye fɛn jumɛn tugu o la a ko fasluhu bayna aqwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun a ko kɔfɛ a ye ɲani kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ɲani kɛlen ani ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ cogo di ni maa 2 fɔra ɲɔgɔn kɔ silamɛw la ɔ e ye silamɛ ye e y'a sabanan ye e y'a dɔn ko silamɛ 2 fɔra ɲɔgɔn kɔ i seko bɛɛ k'a la u ka se ka bɛn kana na ni kuma ye min bɛ dɔ futinɛ dɛ kana na ni kuma foyi ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye k'u ka jɛ cɛ n'u nana n'a kuma y'i ma i bɛ bɛn de yira u la ɔ n'u ma sɔn bɛn ma jalaki bɛ min bolo a bɛ dɛmɛ jotigi fɛ fo a k'a ka jalaki ye n'a y'a ka jalaki ye a y'aw sigi a k'a kuma fɔ wa a kuma kɛra yɔrɔ min a kuma kɛra dugukolo min na wala a kuma kɛra yiri min jukɔrɔ o yiri kana bɔ a kalama kuma tɛ aw silamɛ ɲɔgɔn ma janko mɔgɔ wɛrɛ k'a kuma mɛn silamɛya tacogo filɛ mɛ bi ta filɛ ban ni mɔgɔ 2 ko sisan ko baw ɲɔgɔn na réseau de b'a mɛn ni mɔgɔ 2 ko sisan ko n k'o ɲɔgɔn na fanani banani diɲɛ bɛɛ b'a mɛn k'a fɔ ko maliyɛn 2 filɛ ɲɔgɔn na nin réseau sanfɛ badenw a ye to an ka nin dabila dɛ anw de bɛ jamana kelen kɔnɔ yan anw de bɛ dugu kelen kɔnɔ yan anw de bɛ kabila kelen kɔnɔ anw de ye ɲɔgɔn fu ani ɲɔgɔn safinɛ ye komi ala y'a fɔ cogo min mɛ n'an ko go dɔrɔn binw o y'a sɔrɔ o taara fiɲɛ fɛ diɲɛ bɛɛ b'a mɛn a y'a to an k'an janto nin na dɛ ni de kama sutura banna o ni de kama gindo banna n'o tɛ waati dɔw tɛmɛna wallahi ni teriya kun banna ni balimaya kun banna balimaya tɛ ban ka kɔrɔ ni furuɲɔgɔnya kun banna gindo suturalen bɛ to yen fo alikiyama jɔn don cɛ t'a lakale muso t'a lakale nka n'i yɛrɛla réseau sanfɛ a bɛɛ dara kɛnɛ kan an bɛ ka fɛn o fɛn miiri a bɛɛ bɛ maaw tulo kɔrɔ ka yaala alikiyama jɔn don tɛ ja dɛ o kama lahara kiri danfɛn tɛ se k'a tigɛ a kiri cɛni tigɛ masa o ye ala subhanahu wa ta'ala de ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ta kɛ ko ɲa ala ka juma caman yira an na an ka taabaw ala ka hinɛw la ala k'u danyɔrɔ nɛɛma ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة